Galondi segati ebe tenya welela fala kachideme. Tenya welela galondi segati ebe tenya welela fala kachideme. Tenya welela galondi segati ebe tenya welela fala kachideme. Tenya welela namara shikolo mawe tenya welela fala kachideme. Tenya welela saraka jugu bomori tenya welela. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل في محكم تنزيله لا يستوي القائدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القائدين درجة والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وصحبه البررة ومن لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أم يلا تنوكا ولين من دونك صلي على كربك أني محمد دو أنا سو دينغ سانو أنا كصحابة كرن رلون أني مامون تقولوا لاني بارا نمان كلي فوق سيدون لابا ما على كننا وبلا جلين يولا وكفى أم باو فل من دمنا كشيء أجمعنا هنا على باني بركاي بعدين تبشر فلا جبوا مالكو كأم باو فوق ولين من دون سانغ أني واتي بلا جلينا أو كني مداريلا بيوجولي كنا كنا أم باو لا دنيا fo ambi Côte d'Ivoire jamana kan dugula min be wele ko Mbato Fédération de Moronu konnana ka keni an fana karamo Sayyid Sherif Ousmane Madan Haidara de an karamo Sayyid Sherif Ahmed Tidiane Haidara ka Côte d'Ivoire tournée ay la selibake Mbato dugu konnana amma wala donia ka fo Mbato be Fédération Moronu konna de la wele blal islamew ye wele jabi ka bo fancha man fe ka Mbato segere bara onu dona ni dugu ma bawka bismillah kawye ani tonye ka folikan misra lola anga je anga nyimadaw fe wala al-islamaw na ya soro mimma kumani mine kanya walma na ya soro mimma sherifu keni mine kanya amba nyini bela jenife kwa ya do ka fo ko chennu annana kana an kandale ama daskele nyini an fe ama nyina an fa nye dumuni dama ina fa yere ba fo chogomi ako depe Allah subhanahu wa ta'ala kale dan kale bla toni nyefe walma kale ke ala ka kuma lasebaye amata lo lonshi kelen fa ma nyefe ka foko ay deskele mako nyanye jon ba kai ako au ansaru ulamba nyina Allah subhanahu wa ta'ala fe ka fangadi au yerema ala makela ni tuem bato imamu be ka kuma kan ka do neda ko nga lase mbato kaw yerema ananga delegation mun bola malla kana ansoroya ulamba nyina Allah subhanahu wa ta'ala fe shuto here kadama ala makela rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab amena minke ku laba ambal mamso dobe amba fu nere kalandeno neka kalandeno aya nyini mfe akachani san loriyo ko nye bayake nga fama ngonte na bayake mo wore bolo ngone ka baya beke shirifu le bolo imma ayke anfa eno e haidara walma ayke haidara de comme haidara de nche fene sele shuna no e Ahmad Tidiane Haidara nga laydu kan ba boama inshallah foli folo anga national président na no e président Sakoy anaka bureau bela jelen vraiment olu min ye ni cesiri banike ka anga belebele lase amambatu ya ambo fo ko ni barako ni cesiri olu folen ko ambe anga fédération nyamogo fo no ye nyere ka président ye anga foli go be ani section nyamogo ani sous section nyamogo olu be folen ko fa ambe mbato chokoroba bela jelen fo ani musoroba na deme baga bela jelen vraiment an nous son jalene jama nambatu ya chama le yaun deme ni baranna anga foli bo bela jelen olu folin ko fe ame foli di ambalaka bela jelima ambalaka fen ni kene soro ali munu man kene soro anga foli be bela jelen ni kenente ansaru wa doron akene de ni dugu yere complet morunu yere complet akene li do ame duwa ke nabaga be fen nana fen mo na to soro fen ngono taka to soro olu folin ko fe ame foli ke anga belebele la no ye anga seidi
n'o ye an golokansigi ye n'o ye Cheikh Ahmad Tidiane ye an b'a fo ko an nisɔn ka di sun na an tun mɛnna ka nin kɔnɔ mais ni ko min lo ma se o tɛ kɛ Ala k'a latigɛ bi an b'a fo a n'a ka délégation bɛɛ lajɛlen o ɲuman nana an fɛ yan ɲɛma Ala ka bɛɛ lajɛlen ɲuman segin hɛrɛ la an b'a Ala fo an b'a fɔ Ala ni ce wa Ala min ye bi yira an na an b'a Ala fo Ala folen kɔfɛ an bɛ jama fo jama min y'an magɛn yan an b'a deli Ala fɛ jama nana hɛrɛ la Ala ka bɛɛ kɔsegin hɛrɛ la an ye nin baara nin damina nin baara daminani an ka cikan di jamana yɔrɔ bɛɛ o la yɔrɔ dɔ bɛ yen n b'a fɛ ka rectifier parce que souvent ni k'an ka document filɛ i b'a ye ko fédération Moronou il y a 3 régions qui se sont regroupées pour être fédération. Il y a Moronou, il y a Lifou, il y a Nzi. Donc nous sommes 3 régions qui font la fédération de Moronou. Donc quand on dit Moronou, ça veut dire qu'on a coupé les 2. Alors il y a 3 régions qui sont regroupées pour être une fédération. Lifou et Moronou et Nzi. Donc je remercie tout le monde. Ni yɔrɔ saba ni région saba ni an de farala ɲɔgɔn kan ka kɛ fédération ye. O la région saba mɔgɔ bɛɛ de bɛ yan su in na. Bɛɛ k'a ka cɛsiri kɛ. Bɛɛ fana bɛ yan. An b'a Ala fo k'a fɔ Ala ni ce Ala min y'a latigɛ. O kɔfɛ an b'an ka président national fo. Président national Adama Sanogo a n'a ka bureau an b'o fo o ka cɛsiri la. Ala min y'a latigɛ o ye Serifu bila ka na an fɛ an ka région kɔnɔ yan. Bon Ala le jɛna n'a ye an b'a Ala fo k'a fɔ Ala ni ce. O kɔfɛ an b'an karamɔgɔ fo a Seyid Sherif Ousmane Madan Haidara ale min kɛra sababu ɲuman ye an n'o ma. Ale min nana dina yɛrɛ ɲɛ yɛrɛ yira anw na. Le vrai visage de la religion musulmane, c'est Sherif Ousmane Madan Haidara qui nous a présenté ça. Et on est en train de lui suivre. Ala k'an dɛmɛ n'a hɔrɔma ye. An ka bɛɛ lajɛlen don kiramadɔnya la. An bɛ Alahu Taala le tanu. Ala min ka bi latigɛ k'an bɛɛ ye kɛnɛba nin kan ka na Seyidu kunbɛn. Ayiwa an bɛ salatu caman kɛ ciden Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam an nana ale min ka sunna siraw dafa. O kɔfɛ an bɛ Seyidu le fo a n'a ka jama bɛɛ ka barakala ka dugawu k'a ye. Mɔgɔ t'a fɔ sama ma ko Ala y'i bonya. Ala ye baraka don a la bɛɛ k'a lɔn k'o bɛɛ dafa nɔ a la mais e kɔni bɛ se k'a fɔ k'Ala ye si ani kɛnɛya d'a ma. An bɛ si ni kɛnɛya an b'o de ɲini Ala fɛ k'a di an ka cɔnba yɛrɛ ma ka na di an ka Seyidu ma min ye a Seyidu Tijani Haidara ye. Ya Rabbi an b'o de ɲini Alahu Taala fɛ ka tila ka dugawu k'a ye a jolo ka kɔgɔ. Parce que n'i ka mɛn ko sisɛ ko i b'a couleur fɔ sɛ gbɛma lo bala sisɛ lo sisɛ finma lo sinon n'a si bɔnna ka bila i tɛ se k'a fɔ nin ye sisɛ min ye a jolo le jo ne o le anw ye k'a jolo kɔgɔ yarabi Ala m'o kɛla. ilmi Allah salatan da'imatan bidawami mulki Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mbadi al-islamaw bishuni here shuye mbato ya bi. Allah Ta'ala ya kanu bishuni na aina anga bele kumbe. No ya anga nyemo ana jigi yoro ana nyadin lo Sherif Ousmane Madan Haidara. O denge salima nangumba kanu na san joli o zumana sogo dogo fédération saba ke sababu ye ayinda kana do ka yembato bi ala sona le 18 avril 2026 ambadi an kanumbaga anga Sherifu aduranga ya bimbato amba fo Sheikh Ahmad Tidiane Haidara kwa danse kala délégation baka kono yoro ambade Imam Sangare Abu Chema bin so jabe mbolo dereki fulale bena Imam Ba Sidibe kofe
a ko n ye jija ka na la délégation kan ka karamɔgɔ kunbɛn délégué filanan n bɛ zumana ni fédération saba fo ka bonya ta ka boya kilo 25 ka taa di Abdurahman Diallo ma k'i ye kɛ nin kɛnɛ ni denfa ye an lola jigiya la ka mɔgɔ silama bɛɛ fo imamu fɛn fɛn bɛ lamini na bɛɛ nana an soutenir an balincɛ Dawukoro n'an ko a ma Divo n'o y'an ka wajibi kɛla sanima ye a nana an soutenir kalifu général ka bɔ sɔgɔma Abidjan a ko imamu i kelen tɛna kɛnɛ nin na ka na an soutenir kala an ka alimami sanumaw kan nisɔndiya min b'an na bi n bato imamu bɛɛ lajɛlen ko Serifu Cɛ ye dugawu k'an ye n'a ye dugawu kɛ don a bɛ minɛ ka bɛn Zilqaada tile fɔlɔ su ma dugukolo danna ka bɛn Alahu Taala fɛ nin kalo in na ka di an ma an dɔrɔn kalo laharama Ala k'a di an ma. Rahim an kɛlen ko k'Ala tanu ka kisi nɛɛma ɲini fa ko jiri dafa na sɔrɔ hɛrɛma kan n'o de an kudu Muhamadu sallallahu alaihi wasallam an bɛ dugawu kɛrɛnkɛrɛn an ka sababu ɲuman ye n'o de Asayid Sharif Usmani Madani Haidara sini kɛnɛ Ala ka sabata n'a ye Ala kana wasa diɲɛ lahara ni kiraba hɔrɔma ye sallallahu alaihi wasallam an ni sɔrɔlen nin kɛnɛ ka su in na an bɛ an ka dugu ɲɛmɔgɔw fo ka daminɛ préfet la a ye kumadenw ninnu f'an ye wulada in na ka na se maire ma a ka ciden bɛ kɛnɛ kan n'o y'a ka adjoint dɔ ye u ye kuma minnu fɔ y'an hakili sigi an bɛ dugu imamubaw fo ka parrain fo nin kɛnɛ in kan ka an ka silamɛ ɲɛmɔgɔ minnu bɛ kɛnɛ kan ka bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ o mɔgɔ sen yɛrɛ se kɛnɛ kan su na cɛ n'a muso la a diyara an ye a bɛnna ma an bɛ dugawu kɛ Ala ka hɛrɛ kɛ n'o ye an bɛ don barikama na bi parce que laharama kalo saba bɛ tugu ɲɔgɔn na n'o de ye Zulqaada ni Zulhijja ani Muharamu ye an bɛ Zulqaada tile fɔlɔ la bi an donna laharama kalo kɔnɔ an bɛ Ala ka diinɛ kan ka lase nin ko ninnu ye ko barikamaw de ye an y'a daminɛ hɛrɛ la Ala k'a laban hɛrɛ la. Alhamdulillahi rabbil alamin o tɛmɛnen kɔ an fana karamɔgɔ Asayid Sharif Usman Madani Haidara de an karamɔgɔ Asayid Sharif Ahmed Tidiane Haidara ye laseliba kɛ nin kɛnɛ sanuma in kɔnɔna na an ye min sɔrɔ o la an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ. Alhamdulillah bi su in na Ala tɔnden ka Ala barikada an bi an badenw fɛ yan an b'a fɔ dugu ba saba minnu farala ɲɔgɔn kan ka kɛ fédération ye ni an bɛ olu de ka sigi la Jamiyatu Ansarud-Din al-Islam région ba saba olu ka sira kan alhamdulillah o la an b'o sigi la an nan'o kɛ nin dugu in de la ni o ye Nbato dugu kɔnɔna ye ka bɛn le 18 4 mois 2026 Ala ni ce alhamdulillah an ɲuman donna ya wulada in na an nana bonya de sɔrɔ an ye ani karama an ka dugu ɲɛmaw fɛ an ka dugu maabaw fɛ bɛɛ y'u ka baara bila k'a makɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka préfet a ye an bisimila a ka bureau la ka tila ka yamaru di an ma nin dugu in kɔnɔ laseli min ni an wulila ka na o kɛli kama ko bɛɛ mago bɛ nin na a yɛrɛ ka dugu mago b'a la ni o de ye thème min n'o yirala ni o de ye k'a fɔ la ikraha fi din o karabali tɛ diinɛ na a ko nin thème in mago bɛ nin na o la sira bɛ an bolo ka laseli kɛ a ka mara kɔnɔ yan a ka d'an ye cogo min mɔgɔw bilasira ko ɲuman na an b'a fo n'o ye Kulubali ye k'a barikada ka tila k'a fɔ Ala ka hɛrɛ don a ka mara kɔnɔ o kɔfɛ ka an ka maratigiw fo hali bi administration sira kan ni o ye an ka maire ye a ka 4e adjoint au maire ale de kumana la mairie bɛɛ tɔgɔ la a bɔra ka dakuruɲɛ 2 minnu fɔ bɛɛ bɔra k'a mɛn
an b'a fo ka an ka mairie baarakɛla bɛɛ fo ale tɔgɔ la ko commune ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ alhamdulillah o kɔfɛ an bɛna se an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw ma an ka imamuw ma kabiri wulada in na o y'o ka baara bila ka na fara an kan ka silamɛya a balimaya ka o yira an na ka silamɛw yira ko fa kelenw don ba kelenw don y'an nisɔndiya kabiri an ye Côte d'Ivoire ni taama in daminɛ an ye dama de sɔrɔ an karamɔgɔw bolo sigidaw la fo ka se yan o la alhamdulillah an b'an karamɔgɔw fo an b'an ka dɔnnibaw fo an b'an ka imamuw fo u ye an bisimila yan wulada in na dugu imamuw bɛɛ tɔgɔ la o la an filɛ sigi min na yan Côte d'Ivoire imamu caman de bɛ nin kɛnɛ kan yan minnu y'u ka baara bila ka na fara an kan an karamɔgɔw fana bɛ yan n'o ye an ka sufiw ye olu fana y'u ka baara bila ka fara an kan ka nin kɛnɛ in k'a ɲɛnamaya an bɛ bɛɛ fo an b'a dɔn a kɛra min kama o ye setigi ala de ye sarako ɲuman bɔ ala in bolo yarabi ala ka sara ɲuman di an n'u bɛɛ lajɛlen ma alhamdulillah an nisɔndiyara nin kɛnɛ in kan an b'aw fo ka jam'iyyatu ansaru din al-islam k'u fo ni y'u ka laɲini ye ka ɲini sayyidi sharif Usman Madan Haidara fɛ a ka den dɔ di ka na bɔ u ye an bɛ o taama in de la kabiri waati an bɛ jamana in kɔnɔ yan ka o taama in kɛ nka taama in kun kelen dama de bɛ a la ala ye anw minnu bonya ni nin diinɛ in faamuyali ye n'o ye silamɛya ye an ka ɲɔgɔn hakili jigi ka ɲɔgɔn lasabati a minɛ ko ɲumanya la a filanan minnu ma nin diinɛ in yɛrɛ faamu an ka se ka kɛ maa ye min bɛ se ka kuma o fɛ o ka diinɛ in faamu ka diinɛ in tiɲɛ dɔn ka diinɛ in sabati dɔn ka kɛ a minɛbaa ye bon ala ni ce taama in daminɛ ni sisan cɛ cɛ dɔw muso dɔw minnu bɔra u ka diinɛw la ka fara an kan silamɛya in diinɛ la a baarali la an b'a ɲini de ala ka sabati an n'u bolo e b'a ye k'a fɔ dɔ farala an kan ka kɛ silamɛya diinɛ minɛbaa ye nka tuma dɔ la e tɛ i yɛrɛ ye ka sɔrɔ i kan ka fɔlɔ i yɛrɛ de la ka kɔn ale ye ale nana de ale farala an kan de ale bɛna kɛ di o de bɛ yen mɛ e yɛrɛ bɛ k'a kɛ di kuma bɛ yan de kuma bɛ yan ni ala sɔnna bilasirali mago bɛ an kelen kelen de la fɔba lamɛnba an bɛɛ bɛ nafa n'a ye n'o ye ala ta ye a n'a ka kira ta ye sabu adamaden bɛ ɲɛnamaya ni o de ye nkan ti farikolo ma farikolo bɛ ɲɛnamaya ji dumuni farikolo bɛ ɲɛnamaya n'o ye nka dusukun ani ni o bɛ ɲɛnamaya ni ala ta mɛ ni labaarali de ye dɔ bɛ balo la a ma sa nka a tɛ yen o de la ka kɔn an donni ye sigi kun kɔnɔ an bɛ an ka parrain fo nin kɛnɛ in a parrainage dira an ka imam min ma dugu ni dugu a y'o de bila ka se yan ka na fara jam'iyyatu ansaru din al-islami kan nin baarali la an b'a fo nka n'i y'a ye ale sugantira ka nin d'a ma o yera a yɛrɛ de la an y'o de fɔ wajilu kɛnɛ ala ko kɛnɛ o parrainage bɛ di mɔgɔ min ma a ka ca la jate dɔw minɛ n'a yɛrɛ la an ye o ye a ka maabaya n'a ka yɛrɛ dɔgɔya ye an b'a fɔ n'o y'an ka imam Jallo k'a sara bɛ ala bolo a ma da o ma ka na nin kɛnɛ kan imamuw kɔni bɛ ta ka kɛ parrain ye silamɛya ka kɛnɛya n'a ka balimaya de kama jango jam'iyyatu ansaru din islami olu bolo nka ka fara o bɛɛ kan
an ga imam a y'a ka bonya de yira an na ka silamɛya kanu yira an na ka tila ka enveloppe di ko ka lase anw ma imam sara bɛ ala bolo wallahi ni silamɛw n'an sera ka jɛ ka ni faamu in labaara ka sabati nin kan k'an ka silamɛya yira ko balimaya don ko kelenya don wallahi silamɛya mago bɛ fɛn min na bi silamɛya ka sansɔrɔ diinɛ bɛɛ ka yecogo bɛɛ la ni nama don sabu ni silamɛw dusukun ye ɲɔgɔn sɔrɔ ala minɛlen kɔ ala ka diinɛ sabati o baaralen kɔ silamɛw dusukun ka kɛ kelen ye anw de bɛ bila bɛɛ ni san cɛ nka kuma caman an ɲinɛ nin kɔ o de ye an ka bin ani an ka dɔgɔya ye kuranɛ ko ten wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum a ko an kana ɲɔgɔn bila an kana ɲɔgɔn jɛ an kana ba ɲɔgɔn na tanaza'u o de la nin yɔrɔ in kan ka jateminɛ tuma caman an bɛ jɔ a kan k'a walawala k'a fɔ an ka faamu ka fɔ ɲɔgɔn kɔ diinɛ yecogoya la o ko tɛ ala ko wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasulihi n'a fɔra ɲɔgɔn kɔ min na a y'o segin ala n'a ka kira ma a ye ɲɔgɔn minɛ o kan ka ala masɔrɔ ala in de ye kiiriw tigɛbaa ye an kana ba ɲɔgɔn na an kana ɲɔgɔn juguya ja n'aw ma ɲɔgɔn faamu min na o bɛ segin ala n'a ka kira ma a bɛ balo hɛrɛ la mɛ ala y'an bali jumɛn ma tanazu'ul qulub dusukun ka bali ɲɔgɔn na dusukun ka fɔli ɲɔgɔn kɔ an kɛlen ka ɲɔgɔn to yen ko o de b'a to fatafshalu an bɛ échouer an bɛ dɛsɛ laɲini min n'anw kan k'o sɔrɔ ɲɛtaa min n'anw kan ka se an tɛ se yen bilen wa suma min banna o bɛ taa a y'a janto nin na mɛ an y'o caman de ye an ka sɛkiw b'a fɛ kɛlɛ la yan Khalif Traoré an b'a fo nin bɛɛ ye silamɛya a bonya a n'a karama de ye ko bɛɛ sara bɛ ala bolo o de la thème min ni a b'an bolo ni o de ye k'a fɔ karabali tɛ diinɛ na la ikraha fi din qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy ko jakuya tɛ diinɛ na jango diinɛ min n'an filɛ la nin ye silamɛya diinɛ jakuya t'a la n'i ye diinɛ yɛrɛ bɛɛ ta n'i y'a mɛn diin dusukuna ko de don jɔn b'a minɛ a minɛ ko fɔlɔ dusukun de bɛ sɔn ni dusukun sɔnna ne bɛ se ka seereya kɛ farikolo bɛ baaraw kɛ nka n'a ma sabati yen fɔlɔ ne ka seereya tɛ foyi ɲɛ farikolo ka kɛnɛkan baara tɛ foyi ɲɛ o kɔrɔ mabdaw ye yɔrɔ jumɛn ye alqalb dusukun fɛn min ye dusukun ye maa bɛ se ka maa jagoya dusukunna ko la wa ayi kɛcogoya foyi t'o la o la la ikraha fi din a b'a kɔrɔ bɛɛ fɔ kɔrɔjɛ o maana la hakiki o maana maanawi o i b'a bɛɛ sɔrɔ a kɔnɔna la la ikraha fi din e tɛ se ka ne jagoya i fanga mana bonya n ta ye cogo o cogo i bɛ se na ta ka bin na cogo o cogo nka min bɛ n dusukun na o se t'i bolo ka n jagoya o la la ikraha fi din wa o fana to yen ko karabali tɛ diinɛ na kana maa karaba ka k'a ye o dura t'i bolo ka dɔ karaba ka don a la e y'o de fɔ k'a fɔ ni a ye ka jiginna cɛ dɔ kan min n'ala y'a garisɛgɛ denw na denw ye kerecɛn ye a y'a kanu u ka kɛ silamɛ ye u ma sɔn o ko anw dan bɛ an da in na a murutilen nana alakira yɔrɔ k'ale denw banna f'a k'u jagoya walima u ka ban ɲɔgɔn na kuranɛ jiginna k'a ti ten la ikraha fi din karabali tɛ diinɛ na mun na qad tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la tabayyana bangeli kɛra walawalali kɛra ar-rushdu kana la min al-ghayyi ka bɔ fili la
sira jɛlen filɛ nin ye a to a bolo a k'a suganti fili sira filɛ nin ye cɛ to a yɛrɛ bolo ni min ka d'a ye a b'o de ta ka baara kɛ n'a ye o la bangeli kɛra ne ni e ye ala fɛ ka siraw fɛnɛ walawala an ye ala fɛ o la hakilitigi de ye maa ye maa min bɛ tɔmɔta tɔmɔ ko ne bɛ jumɛn ta ka ɲuman kɛ ka kɛ ɲuman ye diɲɛ kɔnɔ yan ani lahara kodɔnna kan ka fɛn min bila a yɛrɛ ɲɛ o de ye hɛrɛ ye e ma ye minnu ka kodɔn bonyana diɲɛ sosigi in kɔnɔ yan o b'u to bi la ka sini labɛn maa o maa ye kodɔnna ye a b'i to bi de la ka sini labɛn baara ninnu bɛɛ bɛ ten de n ka sɛnɛ kɛ i bɛ malo da don min i t'a a nafa bɔ o don dɛ ja i b'a kɛ ka don dɔ makɔnɔ n'i ye malo dan n'i ye ɲɔ dan i bɛ waati dɔ de makɔnɔ ko n bɛna nafa sɔrɔ o b'i ka kodɔn kofɔ baarakɛlaw bɛ ten fɛn bɛɛ ni kodɔnna b'a la a b'a dabɔ ka don dɔ mago ɲɛ a yɛrɛ ye depuis diɲɛ na yan kodɔnna e min filɛ i b'i ka mɔgɔw ka a labɛn kɛ kabini a don ma se n'o ye diɲɛ mɔgɔw ye o la hakilitigi faamutigi o kan ka mun de labɛn a yɛrɛ ɲɛ o de ye fɛn ye min bɛ to sen na min ti ban sabu i mana diɲɛ labɛn cogo o cogo don dɔ la a bɛ ban olu b'a dɔn dɛ diɲɛ banni n'o diɲɛna e ɲɛna tuma dɔ la i bɛ min labɛn o yɛrɛ bɛ se ka ban i ɲɛna nka hali n'o ma ban i ɲɛna e yɛrɛ bɛ ban yan ne wulibali dɛ hakilitigi ka kan de to a kɔnɔ nka kuranɛ ko ten ko a ka danni na k'a ye adamadenw bonya walakad karamna bani adam a ko ne ye adamaden bonya ne ni e b'a seereya ko ala ye an bonya n'an ye danfɛn tɔw lajɛ ka an yɛrɛ lajɛ an b'a dɔn ko ala i y'an bonya ala y'an bonya dɛ ala ye e min bonya i bɛ ala sara di ni bonya in na hadisul qudsi ala ko adamaden ma a ko yabna adam ahbabtuk wa min haqqi alayk an tuhibbani Allahu akbar a ko n ka jɔn adamaden ne ala kɛr'i fɛ n b'i fɛ o kɔrɔ ala mago bɛ an bɛɛ la a ko wa min haqqi alayk a bɛ ne ala ka hakɛ la e yɛrɛ ka i k'a juru sara n ye e yɛrɛ ka ne ala kanu kɛ n fɛ kodɔnna i daba fɔlɔ ka e kanu yira e min ye danfɛn ye o juru sara ye dɔrɔn ko kɛ ala fɛ yen o man ka gɛlɛn bilen dɛ mɛ kɛ ala fɛ bɛ gulon mun na ala nɔfɛ tuguni ala kira nɔfɛ tuguni o sira labaarali o la alhamdulillah ala ye an bonya an bɛ jɔn de kan wala kad karamna bani adam n y'a f'i ye n k'an b'a seereya ko ala ye an bonya o fɔlɔ ye jumɛn ye danni yɛrɛ la an dan cogoya la ala ye an bonya dɛ an dafara ala fɛ an dana k'an dafa k'an dala kɛɲɛ fi ahsan takwim an bɛ se o de ma kuranɛ ko ten tuma min na a bɛ adamaden ɲininka ya ayyuhal insanu ma garraka birabbikal karim allazi khalaqaka fasawwaka fa'addalak fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak a ko cogo di adamaden munna i b'i ka ala to yen munna i bɛ malasa la munna diɲɛ bɛ se e la ka ne to yen ne ala min y'i dan khalaqaka y'i dan fasawwaka k'i dafa fa'addalaka k'i dala kɛɲɛ n'i y'an dancogo lajɛ ka danfɛn tɔw lajɛ danni yɛrɛ la fɔlɔ wallahi i b'a dɔn ko ala ye adamaden bonya dancogoya la nka mun bonya n'a bɛɛ ye o de ye a ye min d'an ma min bɛ wele ko al-aqlu hakili danni tɔ dafa an ka bonya
walakad karamna bani adam nga adama den korota dambe tawkan o kirani min ye o de hakli balligh balligh hakli min dira ma alay ambunya hakli jumay nurun fil qalb Allahu akbar noro du duskuna noro mi duskun kono nabi wala like yubayyin bayna al haqq wal batil na'am tieni galo ala de ba bodo nyona at-tayyib wal khabith tiele ani nyuma ala de fene be ulu bonyona ni de hakli ko ala ye joro badi mayama ni hakli الشر والخير نيوما جوما hakili de b'a wala di jɔn ma balligh ɲuman ni juguman tiɲɛ sira filɛ nkalon sira filɛ a bɛɛ bɛ dɔn ni fɛn min ye o de ye hakili ye o kɔrɔ ala ye an bonya ni nin dili ye o de la wa tori sini ala kala ninnu na a tilala ka kale ala kira bangedugu la wa haza albalad alamin kira bange yɔrɔ ba don an bɛ tɛmɛ a ye mun d'a kan k'ale ye adamaden da fi ahsan taqwim dancogo ɲuman na n y'o de f'i ye n ko dancogo ɲuman ala y'o di an ma nka min bonyana bɛ yen i b'a sɔrɔ nin aya in tɔ de kɔnɔ ko ala kan bɛ o de ma an dara dancogo ɲɛ na summa radadnahu ala ko kɔfɛ a ye retrogradeli kɛ ka segingɔli kɛ adamaden ka nin dancogo ɲuman in na asfala safili dugumata bɛɛ dugumala la hadamaden n'a ka dancogo ɲɛ in ko a y'a yɛlɛma k'u lajigi fo duguma a ko fo jɔnnu ila lezina amanu fo minnu limaniyara ka danni ala la o ma d'aw ma wa amilu as-solihati o kɛra baara ɲumankɛlaw ye o kɔrɔ hadamaden ka ɲumanya a ka to senna a nana gulɔ mun na ala danaya kɔfɛ ani ɲumankɛ ala danaya kan k'an bila min na ko sara b'olu de ye sara min kɔti tigɛ ni tiɲɛ ye o de la n ko bɛɛ bɛ se ka ye ka ye cogo la dɔw ko ten ko hadamaden dancogo ɲɛna fanga dira an ma sumara dadnahu fanga in bɛna falen a bɛ kɛ dɔgɔfu ye i bɛna dɛsɛ n'o kun don ila lezina amanu fo n'a kɛra minnu limaniyara ye o tuma minnu limaniyara olu ti kɔrɔ wa u ti dɛsɛ wa u bɛ dɛsɛ o kɔrɔ a y'an bonya ni fɛn min ye dani dafa la hakili ɲuman dili la an ma ko maa b'i yɛrɛ segin kɔfɛ ni o de ye ka jigin fo duguma hakili tɛ minnu na fo olu bi bila i ni san cɛ ne wolobali ye dɛ walahi kodɔnna de ye maa ye maa min ye sini dilan an balimakɛ e bɛ ka sama bi sini ne nɔfɛ bi min n'an bɛ diɲɛ na yan sini min bɛ na ni o ye sini dugu jɛtan ye e bɛ ka sama o de nɔfɛ mɛ ka sɔrɔ kodɔnna kan ka sama sini jumɛn nɔfɛ o de ye sini lahara ye o de wele ko kodɔnna hakilitigi mun b'o dilan i bolo hadamaden kan ka don o de dafɛ hakilitigiw bɛ dɔn n'u ka baara de u ka baara jumɛn ko ala nɔfɛ tuguli ani o labaarali o de la alakiraba muhammad sallallahu alaihi wasallam ale ye wele da ka kuma hakilitigiw fɛ kodɔnnaw fɛ ka wele da sira jumɛn kan sira min n'a cira ni o ye n'o ye jogo sira ye n y'a f'i ye ko adamaden min hakili dafan bɛ bɛɛ ta ye ko minnu jogo ka ɲi tɔw ta ye olu de ye hakilitigiw ye kira cira ni o jogo in de n'a ɲininkara cikun na ko innama bu'istu li utammima makarima al akhlaq a ko ne muhamadu cira kana jogobaw de dafa jogobaw mɔri cira kana jogoba minnu dafa o la kira nana o jogo min di an ma ko an ka sabati o jogo ka sabati an na o
o de kɛra albay'atu ala al-islam silamɛya bay'a a layidu 6 kira Muhamadu Mustafa nana ni wele da k'a fɔ layidu 6 bɛ yen ni minnu mago bɛ alijinɛ na a ye n'a kɛ ni minnu y'a kɛ k'a dafa a tɛ jeni hakili dungow ye alakira magɛni ni minɛli ye kodɔnnaw sɔnna k'u yɛrɛ di ala ma ka nin layidu in minɛ alakira bɔ bolo n'o ye Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam o la ne ni aw ka yira ne ni aw la fɛn min ni o bɛ an bonya k'o ye ala nɔfɛ tuguli ye ala nɔfɛ tuguli bɛ sɔrɔ jɔnni bolo alakiraba Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam a ye wele da ne ni e ye ni fɛn min kɛli o kɔrɔ an ka hakilitigiya bɛ dɔn ni o minɛli n'o baarali ye kana sigi a la dɛ wallahi al-aliyyul azim ni layidu in ni ye kodɔn layidu ye ni ye faamu layidu ye billahi al-aliyyul azim layidu 6 n'o de n ti fila fara ala kan n ti suyɛli kɛ n ti jɛnɛya kɛ n ti n den faga n ti namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira Muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ cɛ minnu bɛ sabati nin kan olu de ye hakili dungow ye sabu olu de sabatira jogo kan wa kira ko jogo ɲumantigiw de ye hakilitigiw ye minnu ye ala nɔfɛtigiw al-umal baarakɛlaw bi ta'atillahi humul ukala o minnu wulila ka jɔ ala ye ko ala an b'a k'i ta ye ko olu de ye hakili dungow ye ne cɛ ye o de la kira ye sahabaw wele ni nin min ye sahaba ma to kɔfɛ la nin layidu 6 in minɛli la sahaba ma to kɔfɛ a bɛɛ ye nin layidu 6 minɛ a bolo o de la an ka kɛnɛ ka bi anw nisɔndiyalen don billahi al-aliyyul azim n'o ye an ka imam nka kuma dɔ la hakili bɛ sɔrɔ mɛ fɛn dɔ bɛ se hakili fana na o ye jumɛn ye al-kibr yɛrɛbonya ni yɛrɛbonya nana tiɲɛ t'i ye bilen ka minɛ billahi al-aliyyul azim ni an ka imam ba dɔ de ye dugu kɔnɔ yan nka a ko bi su in na a y'a kanu k'a bɛna bay'a layidu 6 minɛ bay'a layidu 6 jumɛn ye alakiraba tun bɛ min di maa ma waso ko don bonya ko don n tɛ dɔwɛrɛ dɔn nin diinɛ in na n'o ye silamɛya diinɛ ye ka n'i jɔ ka bay'a layidu 6 minɛ bonya ko don bay'a min Abubakar Siddiq o y'a minɛ Umar al-Faruq o y'a minɛ Usman ibn Affan Zunnurayn ale y'a minɛ Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu ale y'a minɛ التقي النقي الذي تربى في حقل الإسلام وسقي بماء الوحي أول الناس إسلاما وأقدمهم إيمانا علي قدو أتوي قبل يكون صحابي بين منه وبي أشرة المبشرين بالجنة ميبو نزل رينا أبيك بي أكيرد اللبامو طلحت بن عبيد الله عبد الرحمن بن عوف أبي عبيدة عامر بن الجراح زبير بن عوام سعد بن أبي وقاص والسعيد من بكى بياكيرو بانزق ليكون يا من يقولوا عشرة المبشرين بالجنة نفر مغوبة الجنة بيئين لا يجدوا بل ما كي نبا ديما كافونا دفري بولو لا في عليه بافوكو الجنة أقول بالله سبو ما فونغو في تايرو بالا جوني أفو من يكوتري نوي على كرامة محمد المصطفى أقول لي دورو نايا تكا دفا تجري أبي بخاري كنا أبي مسلم كنا أبي أبو داود كنا أبي ترمذي كنا أبي ابن ماجه كنا أبي سنن النسائي كنا أبي مسند أحمد لا كلا دي كوتي ne wasala do yi billahi al-ali al-azim doko awma ko bay akola min ba to olu baye ka fo amma walma mo mangana ke bi ko sabu ko olu ye kalan ke Arabie Saoudite u ye kalan ke Misra ko me ko ma me ko la olu taye ko jaku ya kodo baya كم يقولوا يا مسيد الشريف عثمان مدان حيدر الدا حيدر ايوه ولي كلام نفهم
ngo chendo anga imam ne imam do de odla ni imam do ko mbina bay ake bi ninkanga tawla hakli naga wajulu seve nebo de fo imam akanga fara ni nebeli kabi akanga fara ni mbaran charni kabi aka kirabay wuli ka joke ni laydu ni laselila chaw yamine muso yamine emanga ala kira de mani mbaraina ni responsibility di afura aw minuma al ulama warasatul anbiya ko awde kiraw cheta bay yala ama yininga ama ye fiye ko kire ndi mo o mawa mamina ne ko nga imam manaye ne kuma ifo ne ko imam ya je doni ne bi dina kuma fo ti dugu fo dugu tede nye kala ken duguina arabi saudite nye kala ken misra bay ako ma may wala dugu ti fo jume mi fo qur'ana kono ngoyala iyaye wa nima ye nanga asura fiye ka aya fiye suratul mumtahana aya jume ayatul fulana ممينا على بافاك كريا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن ورجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعوهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم محمد المصطفى على فلك ويلي ويانا نبي نيوما ني لمن يلونيو كونديكا المؤمنات منو زونا كبو تولا sabu ne fatu makai akle flana kirai weleda ni minu mi feka faranga ni islamai barala ko minu wulila muso la ko nyeshi ima no lu sona no serima kubna layduti ka futi flafara ala ka tishele ke uti jene ke uti de fakati namara ko se korota ko bolokoro ne kira muhammadu yubla bara nyuma mina ubake muhammadu aduma zamzam yu ننتهى كوردرو يوا فبايعوهن محمد نين ليدو وورو اندي اوما بكسرو كان على يفدل ني على يفا مساين بهنه امر الالهي يا نعم نو امام اقرانا ايفله ما اوتوي كراي ولد البخاري كنو مسلم كنو كو تعالوا اين بايعوني أكنا بايعك محمد ألا ألا تشركوا بالله شيئا كاتف لا فرع لك ولا تسرقوا كاتشملك ولا تزنوا كاتجناك ولا تقتلوا أولادكم كاتدوا ولا تأتوا ببهتان تفترونه بين أيديكم وأرجلكم كاتنا مرك أسي قراتك أقولكم ولا تعصوني في معروف أتنى محمد صوصو ولا يمجينا نما من يندفع فأجره على الله وتكي كسرابي علىك غني فنجينا مين بولو أحكي بيبيكا جينا يا ويا كفارة نفنجينا مين بولو حكي مبويلا كوي كوبي على بولو نايا جا باي أين ذلك ما بيا فيما غنا ما جا حكي تجدو أباك حكي منه سامو يني مي بخاري كوني فبايعناه على ذلك كاين ليدو ورا منه على كيرابو امام دلو بتاي اسلام يكون دغوتي على كتابو ان كراك السنه ودفل فلك ديما والله بي الله سلبا فوي لافيا لي لافيا فلا سبوني كودنا يما ngame abado imago be ambedela odela anya do jakira kunci kun ya ambe ja anya do ka fo ala mago be jona jonga balola herala jonga sabatila jogo nyuma yaka nini laydu nyi abani hada madde ko feminu ganga koloshi daruriyatul khams odela imam shatibi ako alaka qur'ana aya min nana kani venduru koloshi ko ne aya indo ni aya bay alla idworo kabe aramadde ka ni venduru koloshi Allahu akbar dine hakli navolo anin naslu no bokolo abini mbede koloshi ada madina no ni laydu yi
billahi makanga nyashini ma jango asolla iman nona aka makan jella qur'ana mi blamul jango asolla ka kirabala ala ku ka tugubi no fe ola islami min ngalla seli mana kene ibil lafiya de pa photo lafiya wara munye kibi kami wo kitna daven zoro kala sra kami bina sonni dalu ala tala wal makira tala la awul bando de baya fala ba fo wasale atisra ati hami ka fo dobna se ka soso dodola kon teche ayo wele da menawo ay o kala mo ma soro ma fo min bi da ka misidi ko na ka ta fo nga anyena kala ko kay yini woni teche adalu flam ko fo do ko ay billahi nasr la ambi ala ta fo ni jonda la se nga ka garanti di re makati soro ko kana kambo do tata dine ne tata ne tikre e machi mumbai nususu rebe yala bay akerawa akera daven saka so foni kalati ngani kala be ibado ko bay akera o kuma bina wala la da yoro jme o bolo nyina bela ha muso de ka bayado de o kana di bema de chendo ni chendo ni muso ka bayado e ka misir ko muso yala rul tesla no de ay ta doluma ha mu'mina tu de ko mo on na to de kanga kella nunu mu yedana bawye e be kutubala minu nya fa ulde dana bawye wa limane jonde wa aduma aidara ha unana yoro ha o desera kadda yoro miza ko kafiri tubi kande do ha ni minu ngumi bo kafiri yala olu de na to ba amene Allahu akbar ango iyaje Hassan ibi jate islamé mi yebse ki yera jate islamé katama Hassan ka kiramo denga kawa Hussein dun Abdullah ibn Abbas ni Abbasi de Abdullah ibn Ja'far me senna ali ko ke Ja'far de kitabu da mi wala ko hayatu sahaba aywa ha riwaya babu babu bai'a man lam yahtalim minu mabalikuya olu ka bai'a kero niya odele ibn zurai Hassan wala Hussein Abdullah ibn Ja'far Abdullah ibn Abbas nunu kira bi bai'ati nunu man ne ala kira ka du de do ye demsen do ala kira yere ka du kono ahlul bait lalla Muhammad al-Baqir alak ma waso komina ni nunu ye bay ake ala kira bolo ka demsena akuma foko ma ba ya asghiran illa minna ako kira ma bay adi mashima fona kira auna ahlul bait no kira sodunga demsen minu ni uye bay ake ala kira bolo kaya di uma o nunu ni o de langa sahaba diw kira yu be faranyoka abi isaba kono fi tamyiz sahaba ha ay sahaba diw faranyoka Abdullah ibn Zubair denga Abdullah ibn Chala kira yu faranyoka dem sen jumeu allazina wulidu fil islami hatta tararau minu bangera islam yakono fu tara koroba ya kabaluya kira yu faranyoka ko aina أين يلك كوجونو أبناء المهاجرين والأنصار أنصارو ني مهاجرين وديم نيكو ربنا الإسلام يلا نونو مهاجرين منو بلا على كرا يلا نوفي أولو ديم أن أنصارو وديم كرا يفرنيو كا منو بانغرا حتى ترى فو قربا يرا كونو أصلك بيعدي أولو ديما ولا كفو كافرين نكادو odat bulu ye wallahi labana akabe ke modo yera de bulu kira de kumbati chendo aywa malma ke magalo tige kira kumbati oh nga kira fatura anga kira ka baraka taw jowa ambe yera nyininga jolungu ya almami ya ala kira balole misri konoy aywa kira kundoa afatule ay seli joko modu fatura wa la ala yera ko kangana ko jo kama wa ma muhammadun
إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. منهم كرتي أغابلا أغلوبودا أقول من ده على كوكرما دي كوكرما كدوري فنا كرا بغبل كبا إنما أنت منذر ولكل قوم هادي ورو إت دوري بغبل كلا كوي بيتا وجم كلو بينا مكاندا بادوما أو كاندا با كانغا مغو بلاسنادي على كرا تاكا والما عيرتا كاندي أو إيه مغو مينغو كو على كرا دي كومبا دي مغو ما أو على كرا فاتورا أنغا بلاوا نيا بلا ما لك ربلا الله كتودي كون محمد دوري فنك جدي قد خلت من قبل الرسل جدي بيت من كقواني أفإن مات ني محمد سارا سيا نورمال أو قتل والما فغرا انقلبتم على أعقابكم أبي مينغا على كلام في أبو تويوا أنا كوني مين يا تويوا من ينقلب على عقبيه نمو محمد أمي بويتينغا فلن يدور الله شيئا كاتفنجين عليه وسيجزي الله الشاكرين نمنو منا سوكا سبتي مورو إك مننغا بيادو إيا لسي مغوما تشو يامنه مسو يامنه دمسو يامنه ماكروبو يامنه إبولو أمي توكا أمي سبتيوكا على كوننا أولو بركة دابا وسارا منو يردي كان الليدو يمنه كو كيرك مننغا كيرا يا لسي أجنيو يامنه لا هرنيني كما ألجيني كما على نيني كما على كون نا على بنا أولو سارا أولو دي نا على بركة دابا وي زمزميو أفرطا أي من مشوين دنيا أكلو غسكي كانينا على فيا فهم يا كوني مالا كادانا كبارا كنا يا على كو سيدنا أوما أمنا ولدا أما فرو أنغا إمامنا والله نونو يمثالي سبون يفهمني إمامك مسكتي دنكا كسوكنو والله لا أمنا كيا والله يفهمني أمورا دولا سيسا أي إمامو أنغا تقربتا فوي سامبي شيغيني كو ما كو عليه إمامو يا سامبي ورفله الماميال أبيك موسي ما بي أي أولي أشياء كلامه على نونا نايا نيني على شيء كندا سرا نيوماي موني على فوني أقول على نانا يرا لكو بي أمي نسيد الشريف عثمان مدان حيدرا نابك لسه إمام ولا أياك اللبون سبتي فوق بمكو كبو كوت ديفوار يا فوق بمكو كتاب باي الله يدور منه والله نام من وريكا أكابي ولا أمانع إمام فو أكان يكوننجي ولينا ككم مثالي بنيفه ولا أمي أدمنا إني أنجا إمامي تفلا فرا علىك تفلا فرا علىك تشوالك تيجلاك تيندفا تينمرك سيغورو تاكل ملوكو نكرم محمد يملا بارا نيوما مينا باكل نكرم محمد يملا بارا نيوما alhamdulillahi rabbil alamin amma wala dunya ka fo ni kenen normain kunchara ni alislamaya dongan la wara taliye chawni muso chaman fe kadamne anga imam badola ni ngata laba chawni muso la misra lola anga je anga ima dawfe la para alaka la para alaka إكرام محمد يوم لبارا المامي نباكي ni nabi dan sigi bi wajuli kenena anya min soro kabo mbato dugu konnana Côte d'Ivoire jamana kan fédération moronu konnana kakeni anfana karamo Seyid Sherif Ousmane Madane Haidara de ankaramo Seyid Sherif Ahmed Tidiane Haidara ka Côte d'Ivoire tournée madila la subhanahu wa ta'ala fe duwam dunani kana sanuma konnana ala ka mina anfasoma shebeni kambe ala ka osabati akono alislamia ala ka jidi ala ka yirwa ala ka tanye anti seganti nyina mi fuli kerengere anfana karamo Ali al maqam Seyid Sherif Ousmane Madane Haidara shini kana bi ala bolo ala
ko di anama. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Shukran lakum fi amanillah. Londi zega tiye me, tinya wele la fala ka chinde me.